wallahi nema fo sungalo ina ikana ta seli misiri la de nga iki misiri woluma bon misiri numbe kadi parce que kilim de bisoro ko ko ba ke o dongo ambe ka seli misiri dola ni almami kalangan damne na ko a'udhu billahi mo jama de ben na o kana ado kan kare be ko almami kangadi jama mami almami kalaninte to ta jama ko arajo be almami bolo avec cassette de douala almami ka kuma kan danye Allah wa gibaru mais be fera fo ka be kan enregistrer ko bla cassette la ko jida kono ni korotola maita ita don ne re kube almami cassette de kala na Allah wa gibaru cassette de be soroka suran kala bismillahir rahmanir rahim mugoba ni misri digila almami kangadi amena shini almami temin kalama o dongo wula fe ja almami dinga fitin do be o terike do ka anniversaire be awre fle kana arajo talmami ko fe katani arajo anniversaire ke wala abi jegene misri wala arajo katani anniversaire ke wala olu de o cassette fale ka sono cassette do ala ka soro ka anniversaire ke no aw ma fen fo almami o na no bla misri kun otogula ko ba ke ma kofiye almami nana o de la sisa sun tigale kana jama jo almami fala ko ka korota ashhadu la ilaha illallah shadna muhammad rasulullah rabbi ko sallallahu alaihi wasallam be ko almami kan mabna damne ko ba ka almami ko kana rajo mene mura akhli ga min mura ko ke almami tigada rajo almami ko Allahu akbar am be ko Allahu akbar ayi tigada rajo ka wati mina ki tigada rajo kan ko c'est le soir mesdames almami ka rajo kala ne rajo ka dongili kala bo baraba ni ye chokoro ba nu ka bere we nyongo misiri dagolo ne go jani ni kuma kinyele te ko do bo baraba misiri ko wallahi o mala be be misiri ko na magia avant don wa daida mu ko bere be ke bo goya wallahi anganjo chama ko moy digi ka moy digi wallahi moy digi ne rap make up mata fa fam nyaay sani mo edigi kam woni go fanam fana sa i program mo sa che salama ata do mo adu ata bolo ni islam ya fuli de wallahi ata bolo kan to sigiri kala wala ang men ni dai salama fuli bege angadi islam u yere salama munu me sundo na fuli ba u ye salama sungalo suma u fuli ba u yere salama ne ko dina deme ba foli ba uye salama e filoni varayo foli ba uye salama ele teri ko ba ke foli bi salama salatu nabi salama selame ya kele yo fode yo ba salama bale moni nyonche kele yo fode yo ba Sini nyoma uche kele yo ba salama sungalo kalo jora ngonde mina mu foy ile to ko chamago wa yani mana baro islamia kai islamia kadi adir on ne ma famu baro ne islamia famya oui c'est-à-dire oui kelen ka aramadia ere di famya islamia ngalo ngwe islamia nana nyogon famya de kama nyogon famya drone do imaye o anga doni mo kama ko ala ko kiyama de ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko muhammadu ne me ci foy kama fo dam fe on be ka hin
Allah an bɛɛ bɛ hinɛ sɔrɔ o de la o b'a yira silamɛya nana ni bonya ni karama de jamana maa si degunlen ka ayi wulibali don voilà c'est à dire o hukumu kɔnɔna la c'est à dire ne ni Flo an nana balimaya la an nana sindiya la c'est à dire i b'a dɔn u bɛ kuma dɔ fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin o hukumu kɔnɔna la ne ni Flo ani Dili an sera karamɔgɔ yɛrɛ ma k'a ka c'est à dire an tun bɛ fɛ aw fana ka fara an kan ale ni Kobakɛ c'est à dire karamɔgɔ ale bɛ bila ɲɛ ma ale b'an laseli sumalo in na ni de ye silamɛya ye ni de ye silamɛya bɛn o bɛn de bɛ dilanni kɛ bɛn ma fɛn min t'i la kɛlɛ t'o dilan bada bɛn o ne ko bɛn de bɛ dilanni kɛ bɛn ma fɛn min t'i la kɛlɛ t'o dilan bada kɔlɔbolo jɛlen o de bɛ bi fɔ bolongɛni den kelen tɛ se ka bɛlɛ ta f'a ka kɛ duuru ye o de bɛ bɛlɛ ta an ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ dilanni kɛ bɛn ma fɛn min t'i la kɛlɛ t'o dilan bada. Ngo billahi c'est-à-dire adamadenw anw de sɛgɛnnen don ala tilalen don a ka baara la c'est-à-dire an bɛ mun ɲini ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire fara ɲɔgɔn kan ma fɛn mun dilan kɛlɛ t'o dilan yɛrɛ dabɔra nin de kama wallahi a diyara n ye ni ala sɔnna an bɛ na Fulani Fara n bɛna mun fɔ aw ye a y'a fɔ n terikɛ ko fantanya bɛ na bi sinon a ye alakira Mahamadu pasa min da ne tun b'a jasa mais komi wari bɛrɛ tɛ n kun na dɔɔnin bɛ yen n b'a jasa o ka la an bɛ fɛ ka kɛ seere i b'a d'a ma an bɛ fɛ ka kɛ seere ni ye bonya ni ama jate kɔfɛ ama ko jate i t'a to an ka jate kɔfɛ ama jate awɔ an b'a fɔ karamɔgɔ ye ko ni ala sɔnna an bɛ ye inshallah non halisa ala k'a ka nin hakilina ye ala k'a sinsin wallahi ni bɛɛ ye nin dɔn silamɛw bɛ ɲɔgɔn sama min na taabolo ɲɔgɔn sama a bɛ dabila ko k'a fɔ k'an kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o de bɛ fanga di silamɛya in ma k'o de bɛ diinɛ in taa ɲɛ n'o dɔnna wallahi fara ɲɔgɔn kan filɛ nin ye Mali bɛɛ de mago b'a la i ye silamɛ o i tɛ silamɛ o c'est à dire fɛn dɔ de kan ka kɛ min b'a to min bɛ diinɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan m'o de f'i ye sura in kɔnɔ wa ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko danfɛn bɛɛ ka hinɛ a ma silamɛ fɔ ye a ma chrétien fɔ a ma dɔ wɛrɛ fɔ ye ko danfɛn bɛɛ chrétien ye danfɛn ye silamɛ ye danfɛn ye ko bɛɛ de k'a ka hinɛ sɔrɔ rendez-vous ce soir Cɛmɔgɔ vraiment ne dara wɔrɔ sɔrɔ e ka bi ka fara kɔrɔlen kan cɛn sɔnni ye bi dɛ mais ɲama wallahi wari in di a ka haram ne y'a kɛ ninnu ɲɛna ko de kama wallahi ne y'a kɛ ninnu ɲɛna ko de kama ayi wallahi a ka haram ni ne ma nin minɛ wallahi a bɛ ci kuma k'i m'a fɔ ko e ye jansa kɛ c'est e terikɛ tɛ e wa ne bɛ kɛ maaba de n'an taara ma ko jate ne bɛ kɛ maaba de ninnu ye n'an taara ma ko jate ne m'a f'i ye ko m'a d'i ma k'ale to yen sa kuma kɛ m'a d'i ma sa hali ni m'a bɛɛ d'i ma n'i ye tilankɛ d'i ma o ye dɔ dilen ye ne m'a ye ka maaba ye dɔrɔn i bɛ mɔgɔ fɛ Siriyala, kongoli duaba, awa siriyala, kongoli duaba. Ne ko, o don ko ne yɛrɛ kun y'a fɔ ye n ko i ka maa ɲini n ka denyɛrɛnin finiw na. I hakili bɔra. Wallahi ne kun ɲinɛna de. Ne bɛ to ka taa muso dɔ ka livreur kɛ. Cɛmɔgɔ wari bɛ muso in kun. O dɔgɔmuso de jiginna dɛ. A ko ne ma ko ne ye denyɛrɛnin fini feerela sɔrɔ wa. Ko an ka na n'a ye. Kubaki o bɛ tɛmɛ ne kan. Wallahi ko hali n'a kɛra bali k'a b'a bɛɛ san. Ni fini tɔn baden de bɛ ne bolo so. I ni ala cɛ. Ni camanba de bɛ so kɔnɔ. An ka taa an ka n'o bila ka segu tere ma ye o la. An ka t'o ko ɲɛ. Ni ala sɔnna n'o o san ta cayara. I yɛrɛ na i ka suntigɛ sɔrɔ o ko la. Cɛ n ka cɛ moto na kala dɛ. An ka taa. Ko denkɛni ma da lafiya kama koyi. Cɛ sigi. Kala yɛrɛ. Ala. Wai. An ka taa. Hinɛ kalo jɔra. Wɛsɛ. Bismillah Janu. Karamɔgɔ ne don. Ala
alhamdulillah tabarak Allah jaba kene ika kene karbasite jogo na mau amfana ambao dumo ban mau alhamdulillah amba okera kui fama fana ga sen communique kui edun tunnenu wallan tunne ite kai de jaba kene ko de ka chance sa mera ku sigaro ndo sa comme sungolo winga fanga from mana sigaro dima Allah kuma be me krisi ngabe na efe amna sigaro dama na ba fa ga selira sumana sa kaleticien Christine kaleticien siguro te bunya jarani ini cara kisara ala ka sungule banyu mana ala ka nyumbo mana alhamdulillah ala ka sungule intime ko nyuma dama ala ka ngajurumu yafa amba woro kunu kon me service mo wala ngate indoni service mo wala jme anga baroro mobile ngati ndoni ngata chidola mna tola senwera me benala suna basite suno me mo la selia duera kona me mo la selia me mo la selia depuis sungol damnena ne be mo la selia ni tan soro wati mun na kuma ka chiu kacha ibina dore bina mo fame ame ala ka chike o kono al suna me sa te mamu abijanye ok sira mi bolo cousin ça va Lamin Burama tala re cem me asano anana munya che joyi o che me be yere kala filla che do de bota yanwa ne mana sangana chero jole sore ga dala a che ba yira Lamin ne na bena tarakena mo iti yakli sigi Lamin dili iti yakli sigi kuma che de karamo wa dugo ne ya dili chebe karamo wa dugo cheo ne ba bedo dili sabali dili ngebe ga nyina e ga nso sara ne be ga sara mais na fora ne fana ke no ga njigi de ka ni wakati laba ina ne tra mission na dili ne bolo musobe ne ko mu aklibe ne la I akli fo tene la bili et puis ne bi wole wakati mani jare be ne ga téléphone ta dili wakati mani jare fene tene wole ya dili sabali ibaro nya fia mena ne tra mission na appel ko amanogo mais ni ne wole pour que tu appel ta fi jan wakati appelin tu so ko karamo dugo na che wara te ya chete ya dili che fe bia ne ba bedo mais ni chen ni ti yan tu kono de Lamin kana na fikimi de kuma le che surmani mu me ano dili jono ma che ye che mani ni tariga mission na ki banga ne wole ki ga ko kunta o ga na ki bina o turuta ka dane ku go kele ga ni tay ça fait ça dili ni na fam ne bi so ta dili kan donner ga fempe ko mana wule dili ga ko la du wala ne be njona ta so ta ma sara kalo donc ni ne tiano e cho de be donga boge ga Lamin yi yakli sigi e nye che do bota ne ga sokono ne dili ga sokono enye no refe na cha surumani nye jonye dili ne che yewa e mona so ne ga datu kule ne dalawa e ga datu kule ne la de ga tragiga o pa te se ga ta en fika teme ana dili cha sabali sa ko do lu dabla dili te balfu bito dili ga dili ni ya sabali aisa ishi shengele ta de bina mu fone dili doro ina na doro ga seka na keleke ne tai bon ni te che no iga telephone dia ni ne che ne ba yile no ni ya foto ma boy di de ga ire iji de ga telephone fle anyini a foto nyini e dili e mona kele ala nyini sa e di de ga ire ima fikibe che ni ne che ne ba yile no e ka ala ya nyini telephone fle ba nyini che anyini akan telephone yere anyini telephone mi anyini ya telephone na nte balfu ya ne be ta quoi ni sun tigera ma kuma ke quoi parce que mana ko ne te do ada fait quoi ne famio ne ba jigela ko su ne be Lamin ka ndiga balbali binga kele kliga ndrede ne ma mi ma bo de ko muso ko ba muso ko e kala se ki yakli sigi ben sungalo kalo jora ini bara masolo bine sanare bara flow bara ouais Alice ça va
Curang ala wata mume. Bunda laki. Che. Jone bi kan wele. Ne mu ga wulu. Alice. Kan nyame. Kan dana mana ne ma go ibe ne digine ne binandi. Amma mi la boda la. Ala ikana nan digine ne kum binanda kan. Adu me fanga do mo gombe dal de voix mondo le bu voix belle voix do. Ko kanti. Ah. Ba ne tira ne bali do wale. Kasira wata mume. Awale. Odo na mbole mbadala. Ah. Ne ga buguli ba te bole ano. Bujiwa. Awo. Odo ne bran buguli en kula. Ah. Kam mere ne nyini gale ko ne boda ka so buguli be kula. Ko me ne so na ka so buguli te kula. Kuna ata buguli nyini gala ne da bulu ngabe bulu yere. Chale fene mu din su ale nye ale fene ka jatemna baraka ka bola re. Ale de buguli sa ani. Kan ba yere fambe ge maga ko fene ata buguli nyini gala. Ota ema tanai atena ne kon manana apse ka to. Asera anya na wa badala. Ne da bulu ngabe bulu. Ai ne manana ne manan fui. Yo joli ne le wale. Sisa buguli ye juli buguli ye ra juli re. Buli ye kemede. Ba dunte ne bulu ne sira ne bari do wale. Ah okay mo nyara wata flow. Na anta to re. Mena me kuma flow be na anta to sa. Che aliga sutra ala ni. Ki sutra mun. Mi sa kra tu ni ne. Mi fe kan sutra ala ni kira kama. Muna ya kwa. Sisa be na dama. Ka kemede ma. Uta abika abora ka kuma fe boy. Almari nyo fo ne na bari. Che fupa mi dela sa ci la ko de jen sutra sa akala ni kira kama. Aisa iworo kemem mene bolo o yanga sunti ke fe ngom songo. Ma don sa iba na ma am ta sunti ke misiri la sa. Misiri aja misiri ta man. Wa am ta grand selfie. Ane be molo ka ta misiri la. Tira da bora nyongo sutura de kama. Nyongo sutura chugudi. Ni ta nyene bo ita to yi. Aisa ya eni deni bi nyongo fait à chaque fois ni problème non direct and de nyongo fait problème fait. Aisa non moi je peux pas supporter ça. Moi non. Aisa ide sa che chini. Timu ko sutura ki ube mumi. Ki sutura bai. Ki sutura chugudi. Tira da bora nyongo sutura de kama sa ala kama kana bon jigoro sa. Hein? Varan franchement Varan tu me déranges de. Aïe yafa. Ay problème il va le problème ne baisse. Bon il faut que ça soit la dernière fois. Quel même le micro de 10 matin. Hein? Muso fait boro ne fait un carrière warti bolo. Il faut aller travailler. Ma dondon ki. Ay ça me ka chere fille follow. C'est pour gagner na ketu ni. Il faut que ça soit la dernière fois. Awo. Ni nga fait ni jigin bedi. Ni ngom songori. Am ta sun de misiri la sani mo refi awu am ta grand selfie. Grand selfie an jigare kamo. Aka ouais dana. Alma. Ça va? Comme nga war me mara flogulu mbora ka do mina lila sisa ibeni kama mina beta ni mabo hero Awon babo. No ni ta boy be se ka po me do ra mina la do ma di ni mabo Awon babo. Okay sino ni ta bo do ababo okay shawara ni problem me ibe na iba po ma nyara bo ya me okay se ka me ni masirani okay Alisa ouais ya resume ka digala re ko ga pasa aka ya sa karaje muna ile jeni no ibaro ifo wadi turu apen alaje ibaro mangala muna bi mangala kamera ni fo one c'est on est ce que tu es là c'est ce que tu es ce que tu n'es pas là il faut pas chercher à l'être. Mune kera sisa mune kera ni dowera kumbe no keme mabo aka fo dowera be mega dama ni yaye akobe nyira bo dowera be ni e wala ko dowera ko even aisa e mana im sadi blofu mana du far ko leba mbere bla dancher la ya fa na ngo ko ka fara ka mega chu ani je bere je ango kwa bla ta bre bi la la be ndawar we jare ka fa fu jare ka fa foi te ka che ko yo mena feno fi denga ni kungule lengono ri na chira rom na sege yene a chira kana sira foi ke de shimala kana selfie ai sisa am tam sirila dro am tam sirila ibaro ne gunte feka ta kana selfie amre ade grand selfie baro antara kam kangal badi dro au ke manga ku so stra ni grand selfie ni grand selfie suntiga te ale te mo de me ka bara la ta retene de me atin de me di nyama tu anga ta grand selfie sisa anta tun kles maradon ni kles maradon il faut anga na beni su seli voilà grand prophète ani kalo e kalo baye Ansu. Padrón
Mani, Adili. A madame ne fola. Wa fami nda wa. Ne de ko bina sura ba no. Wa ma fi an firme ya sura. Wa ne. Ala. Sira mo wole to wole be de se ka bogana se. Wala u mena de ne wa bogana to. Ne tere mina so. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Mara from zu. Bina ne ya. Asoma wa tara. Nala ko nga atla na saw. Salamu alaikum. Muso bɛ taa kɔfɛ de adu nalen no ɲɛfɛ. Est-ce que kunkolo ka kɛnɛ? E de la ka muso bilalen kɔfɛ kuma ni. I tɛ fɛn dɔ seli ko la taa kɔfɛ de. Ne bɛ ka kuma ɲɛfɔ aw ye de kɛlɛ ko tɛ o. N'a tɛ fɛn dɔn ne bɛ ka ɲɛfɔ aw ye de. Muso sigi kɔfɛ ala minɛ. N'o to yen o to I yen. t'i seli kɔfɛ taa. O to yen. Ala sunika min duru wa muso de y'a ta. I t'i ka taa dɔrɔn an tɛ wuli. An bɛ na kun fɛn kelen. Ala k'an bɛ sababa ma. Salama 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 salam salama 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 salam salama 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 salam salama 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 salam agaya bro che ya po afle ne ati nganga na afle ko muso na la jo ne e primera na je dara la quoi Non jutu na. ga to abita kofe Anta kɔfɛ an bɛ seli la. An y'a f'u ye an ka muso tɛ jɔ ɲɛfɛ. Jɛmu an tɛ taa kɔfɛ sa. An tɛ taa. Ayi ne n'aw tɛ o. Aw bɛ n'aw tɛ ka Kebi jumɛn? Ayi bɔ sa kɛ i bɛna seli ni ni fugulan. ni karamɔgɔ tɛ na an bɛ bɛ taa dɛ. Ni karamɔgɔ yɔrɔ ni tɛ seli. dila a bɛ na sa. An su ne Ama. Alima ça va na ke na est-ce que Alima Ne bi to si faut t'asseoir. Bara. Ami sifanga la. Seli yɔrɔ la. Est-ce que e ko? Ayi ne Kala ma. sera a faamu. E fa dɔ bɔ e. Karamɔgɔ yɛrɛ mɛn n'a ko ye n'a ma na an laban bɛ taa so dɛ. Ni bɛ se ka na seli hali ka wuli ka na seli quoi. Ni karamɔgɔ ale. Wala se ka la seli. Elle yɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan. Voilà. Cɛ i bɛ ka lamɛn bɛ ka voilà ne bɛ ka jɔn bɛ se la o kɔfɛ. Jɔn bɛ se la o kɔfɛ. Fa bɛ bɔ an bɛ se la o kɔfɛ. salam alaikum Ne mun kɔnɔ sira ta. Muso a jɔn n'a fɔ ko muso bɛ taa. U ma lamɛn. A ko muso ye ko ka taa kɔfɛ. A ye na kɔfɛ. A ye na kɔfɛ. Karamɔgɔ. Ne ka ɲi, ni tɛ se la, ka ɲi, ne bɛ taa. An ka bi seli quoi. K'a ka to kɔfɛ an ka laadaw la tila bɛ mana na ko la mɔgɔ la. Ayi misi la. Muso ye kɔfɛ mɔgɔ de ye. Wala. Fɔlɔ aw ye. Wala. ne bɛ kɛ fala ko o tɛ A bɛ se o la dɛ. A tɛ kɛ falaki. Ne don falaki tɛ k'a la. Falaki min. Bara. Fɔli a wele. Ni fara b'a kɛ. A y'o daminɛ sa. A ye safa tile. A ye safa tile. A ye safa tile. A ye safa tile. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أستغفر الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاح حي على الصلاة القامة Apila karamɔgɔ n y'a f'i ye. Ko ne k'a kɛ. Bɛɛ tɛ fili yan. Karamɔgɔ ni wele sa. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salati hayya ala falah. Qad qamat as-salatu. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. الله أكبر Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Allahu akbar. Hadi sen yakını böyle.
ni min ye silamɛ o k'i kun kɔrɔta karamɔgɔ o ta mun ne bɛ yen aw tɛ silamɛya ne tɛmɛna na ko la. E de y'an ɲɛmɔgɔ ye, e de y'an ɲɛmɔgɔ ye. a y'a faamu wa. muso tɛmɛna na ko la a y'a faamu wa. aw tɛ silamɛya. aw tɛ se ka karamɔgɔ e de y'an ɲɛmɔgɔ ye. muso ye sɔgɔ bɛ muso o ye mana bɛ kuma ye anw tɛ jɛ fɛ yen nɔ an bɛ wuli kɛ. Ale m'a fɔ k'a ye ɲɛmɔgɔ ye. an tɛ se k'aw kun wuli aw mun mara la kuma tɛ fɔ yɛrɛ cɛ ma. a y'aw to ɲɛfɛ. aw de ko k'aw ye ɲɛmɔgɔ ye. Allahu akbar. Allahu akbar. an ko tɛ na koyi. aw ladi mun de bɛ aw ladi. aw tɛ cɛw de ye a t'aw k'aw tɛ se k'aw kun wuli wa. o kuma karamɔgɔ an tɛ se k'an kunna wuli tɛ yan. ala wuli. Allahu akbar. Allahu akbar. mun bɛ yen nin. Karamɔgɔ bi seli bɛɛ bɛ kɛ tan. karamɔgɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Karamɔgɔ ne kɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. Ja silamɛ o tɛ sanba bɛ bɛ yen ni dɔ tun ye cɛ dɔ tun ka kun wuli n ko b'o kun jeni ka dugu he u bɛ min salaw u wulilen filɛ k'u jɔ u bɛɛ bɔlen filɛ silamɛw tɛ a bɛ wuli pour que ka jɔ dɔ dɔrɔn ka taama n'a yɛrɛ Allahu akbar aw bɛ sali ka ne to aw bɛ sali ka ne badira to dɔw tun ka sali ka ne to ne tun b'o kun ci ne tun bɛ n ka avion ne tun bɛ n ka avion ba ne tun b'o d'o ma min bɛ k'i kun kɔrɔta dɔrɔn n b'a kɛ tan dɔɔni n bɛ avion ba in a tun bɛ na n b'o k'a dɛgɛtɛri ye u bɛɛ b'o la kɛ n to u bɛ sali ka ne to nafila yɛrɛ jɔli yɛrɛ fɛn min ka di ne ye ala sabali sa a kana taa kɛ n to u b'o la ayi u ma boli u ma taa ka na n t'u ka wolo ya jɔ ala n'o cɛ ala min ninnu fara ɲɔgɔn kan dɛ ɲɔgɔn dɔ b'u bɛɛ cɛ dɛ awɔ u ma bɔ dɛ u bɛ taa ka na asalaamaaleykum ne yɛrɛ bɛ taa dɔ wɛrɛ n'ala sɔnna n'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nafila la yan. Nabi dɛmɛ o kɛ a ye yatimɛdenw dɛmɛ sunkalo la. Koro ne yɛlɛ ko i karamɔgɔ du kɔnɔ ja silamɛ yɛrɛ tɛ nin du in kɔnɔ yan badara bɛ na ko ni mɔgɔ min ye silamɛ ko k'a kun wuli mɔgɔ si ma sɔrɔ k'i kun wuli u b'u jɔ k'olu ye cɛ ye fɛn dabaliban ye ne minɛ aw cɛ to aw bɛ tila ka boli k'anw musow to nin ye dabaliban ko ye sa o de kama o maloya fɛ mɔgɔ si ma bɔ du kɔnɔ la bi u tɛ se ka bɔ ne kɔni b'a fɔ panpara pa cɛ tɛ yan aw man ka tɛ ka sun bilen yɛrɛ walayi nin ye maloya ye koyi mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yan nɔ fara kɔrɔmuso bɛɛ bɛ yan n'a fɔra aw bolila ka anw musow de to tɛmɛ lakale cogo di olu de kelen bɛ tila ka wuli dɛ su tigɛra koyi ala ka baraji minɛ koyi ala ka n ka duwawu minɛ dɛ a donna tan a bɔra tan dɛ k'a sɔrɔ o si tɛ siran ala ye yan kamalen wɔɔrɔ tiɲɛna karamɔgɔ ne tigɛra e walayi fo k'an boli kɔ wade sey tɛ ka n'i sigi fɔlɔ non e daga wuli ma kuma f'i ye kisɛ jumɛn bɛ tun n bɛn'o bɛɛ de d'i ma sisan nɔ sidɔ karamɔgɔ de ma ci bila ko a bɛna an laseli anw yɛlɛlen seli tapi kan an ye Alahu akbar fili k'an biri tan dɔrɔn fatigɛba dɔ nana
Badara ko muna be seli kan to abe seli jo kan to muna o man te seli ane te silamaya ni do be ke de o ki kuna wuli ni mo kom dali bala ka islamé o ki kuna wuli jan kula wuli ka kun jonga kuna wuli jonga kuna wuli mo shima kula wuli mo ko shimi kuna wuli kala mo ma kula kala mo ko pere de yi kun biri mo si ka boli ka ta o fene ka boli dam na ko da wuli kamile ngoro mu akukera mo le ko yi che ngule kama ha jabagene afuni kale mna sella sun tigele ibaro ni jimi ni fa ibe dese ada dondoro kale mna suno ko do jabagene bara ragal ma wati mna don brazer do sera ala du ba fe suno jamane me to mna wallahi kuma do kuma ku wallahi taala wuli wati badara ka bele fo sa wallahi badara ko yeti ni jabagene ko yeti akuna kuna wuli kada mo ya kumbiri yoro mi na ka do so kono ko jabagene ka kuna wuli akuna wuli Allah ai uteso wale nteso ni luga daba ya bai wo ni pore forsa ni dobege diu ka boka ni digi jabi andoro bigo ni bema mzo gafur la de